Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèlew ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissuw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigilen no ACU 2000 kɔnɔna la, Place de la Canne kɔfɛ, station Shell mun be yen nɔ n'o ɲɛsilen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 62 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw, an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma, k'aw fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye ntɛnɛn ye septembre kalo tile 18 san 2023 dɔgɔkun daminɛ de don. An bɛ dugawu de kɛ dɔgɔkun hɛrɛ ana karama ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma. Aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ ka gafe minnu bɛ lase aw ma don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma. Nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma, sanga 30 kɔnɔna la. Kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ fasiri an balima kunnafonidilaw fɛ, olu ka wulikajɔ don. Anw ta ye ka lakale aw ye bamanankan na, aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na. Ni y'an sigilen o kɛnɛ kan minnu bɛ kan an lamɛn radio joliba sanfɛ Bamako yan, Segu, Sikaso, Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen minnu fana bɛ kan an filɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la n'o y'an ka page Facebook. O kuma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na. Gafew bɔra nka yan'an k'an da don gafew la, an bɛ bi kunnafoni daminɛ ni bataki ye min sera an ma. Ayiwa, an bɛna min kɔnɔ kuma lakale aw ye. A bɔra min y'an ka cakɛda min ɲɛsinnen don kunnafoni ko ayiwa kɔlɔsili ma an ka jamana kɔnɔna la n'o ye Haute Autorité de la Communication ye. Bataki a y'a jira k'a fɔ min ye Haute Autorité de la Communication HAC, a ko a ye jateminɛba de kɛ nin waati ninnu na ka yira k'a fɔ min ye kunnafonidilaw ka baara hukumu kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana bɛ lahala min na n'o ye lakanabaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔna la. Ko a jirala k'a fɔ lakanabaliya kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbanci wale min taara ka ɲɛsin bateau min bɛ yen n'a tɔgɔ ye ko Tombouctou, banbanci wale tigilamaw fɛ. Haute Autorité de la Communication y'a jira k'a fɔ ko ayiwa laadala min ye banbancimaw ye, ayiwa u kɔni bɛ fɛ ko sugu bɛɛ lajɛlen la u yɛrɛ ka fɛɛrɛw b'u bolo ka se ka ayiwa kunnafoni kolonw di, ka kunnafoni wɛrɛw di min bɛ se ka ayiwa jamana bila gɛlɛya kɔnɔna la. Ni ye jateminɛ kɛ Haute Autorité de la Communication a ka nin bataki in kɔnɔna la, a ko min ye kunnafonidilaw ye u kana don ayiwa min ye banbancimaw olu ka nin walejugu ninnu kɔnɔna la, u kana u yɛrɛ ye nin kunnafoni kolon ninnu kɔnɔna la min bɛ se ka kɛ sababu ye ka min ye jamana ka bila gɛlɛya dɔ kɔnɔna la. Sabu Haute Autorité de la Communication ko k'a ye jateminɛ dɔ kɛ ko a yɛrɛ tɛgɛ dara ayiwa dalilu dɔw kan k'a fɔ kunnafonidila dɔw bɛ ka u yɛrɛ bila o hukumu kɔnɔna la. O de la Haute Autorité de la Communication ko a bɛ hakililajigi kɛ kunnafonidila bɛɛ lajɛlen, a kɛra kɛnyɛrɛye ye o, a kɛra minnu bɛ kunnafoni di sira wɛrɛw fɛ, ko u ka dɔn k'a fɔ kunnafoni dili baara cogoya ɲuman kama, ko o de kan ka kɛ kunnafonidila bɛɛ lajɛlen ka taabolo ye nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu na n'o ye ayiwa lakanabaliya waati ninnu ye, i n'a fɔ kunnafonidi ayiwa yɛrɛ b'a laɲini cogo min na, i n'a fɔ kunnafonidi baara ayiwa sariyaw b'a laɲini cogo min na. Kunnafonidila bɛɛ lajɛlen kan ka kunnafoni di ayiwa k'a sɔrɔ ni i ma dankari kɛ, i ma kojugu lamaga walima i ma ayiwa don mɔgɔ gasi la, ka kunnafoni di i n'a fɔ a kan ka di cogo min na, i ye kunnafoni sɔrɔ cogo min na i ka a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ yanni i k'a di. O de la ko kunnafonidila a man ka kunnafoni foyi di jamanadenw ma k'a sɔrɔ ni a ma a sɛgɛsɛgɛ. Ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye kunnafoni kolonw dili ye o man kan an ka jamana kɔnɔ nin waati ninnu na, sabu jamana bɛ lahala min na sisan ayiwa kunnafonidilaw kan k'u janto o yɔrɔ in na. O de la Haute Autorité de la Communication a ko nin waati laban ninnu na ayiwa jagoyalen don kunnafonidila bɛɛ kan u k'u hakili to o yɔrɔ in na. Ayiwa baara min jagoyalen don u kan n'o de ye ka kunnafoni di k'a sɔrɔ n'u ma ayiwa bɔ kunnafonidi minan kɔnɔ, o jagoyalen don u kan. Haute Autorité de la Communication a ko a bɛ kunnafonidila bɛɛ lajɛlen fo u ka baara ɲuman fana na. Haute Autorité de la Communication a ko a bɛ kunnafonidilaw wele ani minnu bɛ yen n'olu bɛ kunnafonidi sira wɛrɛw kan o minan kɔnɔna la, ko u k'a lajɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Kunnafoni fɛn fɛn bɛ yen n'u b'a di
a ka taa sira ka sira min bɛ yen n'o bɛ jamanadenw kala ɲɔgɔn na politiko gɛlɛya ni wulikajɔ minnu ani lakanabaliya minnu b'an ka jamana kɔnɔna la yan a ka taa ayiwa olu basigili sira ninnu kan haute autorité de la communication ko a ka kunnafoni ayiwa laban na ko a bɛ kunnafonidila bɛɛ lajɛlen wele kunnafonidi ka kɛ sababu ye ka basigi nati ani jamanaden bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan bɛn ni keleya kɔnɔna la a laban na haute autorité de la communication a ko a bɛ dugawu kɛ maa minnu bɛ yen du minnu bɛ yen ni olu bɛ sangasigi la nin waati ninnu na ayiwa bamanciya wale sababu la ani minnu jokina minnu tora la ayiwa ka dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen ye communiqué in bɔra haute autorité de la communication a ɲɛmɔgɔ Gawusu Kulubali ale de tɛgɛ nɔ bi nin sɛbɛn in na jamanaw an bɛ don gafew kɔnɔna la gafe minnu bɛ yen ni l'essor bɛ a la l'aube ale bɛ yan nɔ min ye le républicain ale bɛ yan min ye le soir de Bamako ale bɛ yan ka taa se Nouvel Horizon jamanaw an bɛna ninnu de lakale aw ka faamuya kama o kumana an b'a daminɛ ni min ye o ye faso ka fasiridi sɛbɛn ni an kama ko l'essor jamana fasiridi sɛbɛn kumana bi a y'a jira k'a fɔ ko jamana saba bɛ yen olu y'a ɲini k'u fanga fara ɲɔgɔn kan Mali ni Burkina ani Niger ayiwa tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna la n'i y'a lajɛ ayiwa gafe dɔw bɛ yen u jɛra k'u tɛgɛ nɔ bila o la u k'a ma ko charte de l'Iptako Gourma jamana saba min n'o ye cɛnjɛka jamanaw ye Sahel jamanaw don u k'a ma ko alliance des chefs d'état du Sahel ko nin jamana saba in farala ɲɔgɔn kan l'essor ka fɔ la a kunba ye min ye o ye ka u yɛrɛ lakana fɔlɔ kunba filanan ye min ye limanaw jamana saba in ayiwa gɛlɛya fɛn fɛn bɛ jamana saba in da la kelen o kelen bɛ yen i b'a sɔrɔ tɔ fila bɛ fara o kan u dɛmɛ n'i ye jateminɛ kɛ kunnafoni in kɔni bɔlen kɔ ka bi k'a fɔ Mali ni Niger ni Burkina farala ɲɔgɔn kan ko u na ayiwa u yɛrɛ lakana ayiwa kojugu minnu bɛ yen n'o ye ayiwa dantɛmɛ walew ye bamanciya wale terrorisme ka se ka u ɲɛsin o ma ayiwa kunnafoni in bɔlen kɔ ka bi min ye bɔlɔlɔw sanfɛla la ayiwa maa caman ka hakilila la ko nin kɔni ye fɛn ɲɛnamaba de ye ayiwa min bɛna kɛ sababu ye ayiwa nin yɔrɔ in n'o ye zone des trois frontières ye ka se ka ayiwa bamanciya wale kɛlɛ ka bɔ a kɔnɔna la n'i y'a lajɛ Mali Burkina Faso ani Niger u y'a yira k'a fɔ ko ni fara ɲɔgɔn kan min filɛ nin ye limanaw ni fɛn b'a la fɛn min ɲɛna kosɛbɛ bi bi in na ayiwa bamananw ko ten ko kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ se ka pi fɔ ko ni nin jamana saba in farala ɲɔgɔn kan ka se k'a lajɛ fɛn min bɛ yen ni o ɲɛna kosɛbɛ kabi bamanciya wale daminɛna Sahel kɔnɔna la ko nin y'a la ko ba dɔ ye ko min bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ ko fɛnba don kosɛbɛ alliance des chefs d'état du Sahel n'u k'a ma ko AES ayiwa nin fara ɲɔgɔn kan kura min filɛ nin ye ni ayiwa a sɛbɛn yɛrɛ tɔgɔ de ko charte de l'Iptako Gourma ayiwa a bolonɔ bilala sibiri tɛmɛnen yɛrɛ ni jateminɛ kɛ an ka jamanakuntigi colonel Assimi Goïta fɛ min ye jamanakuntigi min bɛ Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré ka taa se Niger ale jamanakuntigi nin waati in na Abdramane Tiani ko ninnu de jɛra k'u bolonɔ bila nin sɛbɛn in na min ye ka kumakan yɛrɛ lase sɛbɛn in kɔnɔ kumakan n'o ye déclaration ye o ɲɛfɔli kɛra Mali kɔnɔna la yan an ka ministre min n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kun ye kunna Abdoulaye Diop o kɛra a yɛrɛ ka ministre so in na a jɛra k'a fɔ an yɛrɛ ka ministre min bɛ lakanako kunna colonel Sadio Kamara ale tun bɛ Abdoulaye Diop kɛrɛfɛ a waati ninnu na min ye jamana tɔ fila n'o ye Niger ani Burkina Faso ye olu fana ka ayiwa cidenw tun bɛ a ko kɛnɛ kan yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la madame Olivia Wuruanba ale y'u ka ministre min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna Burkina Faso de ko don min ye colonel major Abdourahmane Amadou ale fana ye ayiwa min ye ministre min bɛ Niger u ka sifinnakaw an'u ka farikolo ɲɛnajɛ ani seko ni dɔnko olu ka gouvernement fana ka kuma lasela ye ale ye ale fana tun bɛ kɛnɛ in ka yen nɔ ka taa se Niger u ka ministre min b'u ka ayiwa u ka diplomatie tɔgɔ la n'o y'u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ ale bɛ kuma gouvernement yɛrɛ tɔgɔ la Sani Sahani ale fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan yen nɔ n'i ye jateminɛ kɛ secrétaire permanent min bɛ conseil national pour la sauvegarde de la patrie Niger jamana kɔnɔ ale fana b'o o koɲɛ ɲɛma min ye jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ale yɛrɛ ye sɛbɛnni kɛ a ka bɔlɔlɔ sanfɛla la a ko a y'a bolonɔ bila nin sɛbɛn min filɛ ni Mali ni Burkina ni Niger jɛra k'u bolonɔ bila sɛbɛn in na ayiwa charte de l'Iptako Gourma ayiwa min bɛna kɛ sababu ye Sahel jamana saba min filɛ nin ye
k'u ɲɛsin fɛn ma u yɛrɛ ka lakanani fɔlɔ ka bɔ juguw bolo ani jamanaden minnu bɛ ni jamana ninnu kɔnɔna la ayiwa u ka se ka kisi wale jugu tigilamaw tɔɔrɔ ma cogo min na charte de l'Iptako Gourma a jala k'a fɔ ko bɛnkan o bɛnkan bɛ yen i b'a sɔrɔ sariya de b'a la a jala k'a fɔ nin bɛnkan min filɛ ni sariyaw b'a kɔnɔ a sariya kisɛ k'a bɛ se 17 ɲɔgɔnna ma sariya filanan a bɛ fɔ ma min ma ko article 2 o ka laɲini ye mun ye ko alliance des états du Sahel ayiwa a jɔli k'a bila sen kan ko dɔ wɛrɛ tɛ ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ko sariya sen sabanan dɔ fana bɛ yen n'o ye article 3 ye o b'a yira k'a fɔ ko jamana saba in bɛɛ lajɛlen bi ayiwa u ka kan di u bɛɛ lajɛlen b'u kan di ɲɔgɔn ma ayiwa bamaja wale mana tɛmɛ sira o sira kan ni juguya wale mana tɛmɛ sira o sira kan jamana saba in de bi fara ɲɔgɔn kan ka se ka o kɛlɛ ko ayiwa a daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la n'o ye gafeba in ye a daɲɛ fɔlɔ la ko minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛn in na Mali Burkina Faso ani Niger ko a t'i n'a fɔ o bɛ bɔ min ye lahalaya kɔnɔ i n'a fɔ diɲɛma communauté internationale ani régionale olu ka laɲini bɛ min fɔ k'a fɔ ni jamanaw k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ ayiwa a bɛ don hukumu kɔnɔna la charte des nations unies o fana ma sɔsɔ min ye acte constitutif de l'Union africaine et de traité révisé de la communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest olu fana ka sariyaw ko bɛnkan in a ma bɔ olu fana ka sariyaw kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ ayiwa fara ɲɔgɔn min filɛ n'o ye Mali Burkina Faso ani Niger ye u ma nin kɛ u kunfɛ jamana a bɛɛ lajɛlen bɛ ayiwa sariya de kɔnɔna la o de la ayiwa ko jamana saba in n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u farala ɲɔgɔn kan k'u bolonɔ bila sɛbɛn na ka bɛn fɛn kelen kan ko bɛnkan bɛ fɛn fɛn na i b'a sɔrɔ ayiwa hakilila munumunu fana bɛ o ko la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bɛn kɛra ko la u farala ɲɔgɔn kan ko ni ayiwa ɲɛlɛba fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ don gafeba in kɔnɔ n'o ye charte de l'Iptako Gourma ye ayiwa jamana kelen b'a fɔ ayiwa ne kɔni hakilila ye nin ye ne bɛ fɛ nin ka k'a la i bɛ se ka o sɛbɛnni kɛ k'o ci min ye Mali jamana ma sabu ko fɛn o fɛn b'a la nin waati in na ni hali jamana kuraw wɛrɛ ko k'a bɛ don a la i b'a sɔrɔ e bɛ sɛbɛnni kɛ ka ci Mali jamana de ma fɔlɔ Mali jamana b'a ayiwa jɛ ni a ye ko wa ni fara ɲɔgɔn kan in n'o ye Mali ni Burkina ni Niger ye ni jamana saba in na ni kelen y'a ye k'a fɔ ko ayiwa jɛrɛ in tɛ ale nafa bilen a bɛ fɛ ka bɔ a la i bɛ sɛbɛnni kɛ ka ci jamana fila tɔ ma kalo 6 ka kɔn yanni ka bɔli cɛ o la e bɛ sɔrɔ ka bɔ jɛkulu kɔnɔna la n'i y'a lajɛ ko article 17 min fana b'a kɔnɔna la o fana b'a jira k'a fɔ ko ayiwa min ye Mali jamana ye ale de kɔni ye jamana ye nin waati in na min bɛ sɛbɛnni ko a sɛbɛn ko bɛɛ lajɛlen ale de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ wa fɛn fɛn bɛ yen hakilila o hakilila bɛ yen k'o bɛ taa nin jɛkulu kura in kɔnɔna la ayiwa e bɛ sɛbɛnni kɛ ka ci Mali jamana de ma article 11 fana o b'a jira k'a fɔ ko ayiwa maa o maa bɛ yen ko e bɛ fɛ ka don jɛkulu in kɔnɔ jamanaw ko dayɛlɛlen bɛ ayiwa bɛɛ lajɛlen ye min bɛ tali kɛ jɛrɛ in jamanaw a farala ɲɔgɔn kan a jala k'a fɔ jamana saba in ko u y'u bolonɔ bila sɛbɛn na a kɛra sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 16 ko n'i taara bɔlɔlɔw sanfɛ l'essor ka fɔ la fara ɲɔgɔn in kɔni jara maa caman ye u k'a ma ko alliance des états du Sahel a jala k'a fɔ nin bɛna fɔ G5 Sahel min farala ɲɔgɔn kan san 2014 yɔrɔ G5 Sahel ko ma se ka sira sɔrɔ nin min filɛ nin ye min bɛ tali kɛ nin jamana saba in ko nin kɔni ka hakilila ye min ye o de ye zone des 3 frontières n'o ye jamana saba in ni camancɛ ye ka se ka bamaja wale kɛlɛ ka bɔ yen Abdramane Abubakar Traoré ale de ka fasiri don l'essor an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ l'essor kelen in ka kuma na ko ayiwa nin y'a tako filanan ye dɔgɔkun kelen k'o ta bɛn ni kelenya o ka se ka ɲɛnamaya Mali kɔnɔna la yan n'i ye jateminɛ kɛ bɛn badabada o ka se ka sinsin Mali kɔnɔ o ka min ma ko semaine nationale de la réconciliation l'essor y'a jira k'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen de ka wulikajɔ kan ka kɛ fɛn damadɔ nɔfɛ bɛn badabada jamanaw ani jamanadenw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o la sa n'i y'a lajɛ min ye ɲinanta in ye a bilalen bɛ hukumu kɔnɔna la o de ye ko ayiwa an ka lajɛ bɛn badabada bɛ se ka kɛ bɛɛ ka taabolo ye cogo min na o la sa ko ɲinanta in a jala k'a fɔ kunnafoniw dili ka maaw hakilila ɲɛnamaw di maaw ma ayiwa malidenya yɛrɛ n'o ye patriotisme jamanadenya ka taa se ladamu
min ye kalanw ye seko ni dɔnko siratigɛ la ayiwa jamanaden bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ de kan ka kɛ nin ye ani fana an ka laadalatigilamaw diinɛ ɲɛmaw olu ka jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye mali bɛnko la bi walasa lesɔrɔ y'a yira k'a fɔ ko baara in yɛrɛ a koromokarila ka ban minisiri min b'an ka bɛn ani tɛgɛdi ɲɔgɔnma kunna ani bɛnka sɛbɛn min bolonɔ bilala o doni bala colonel major Ismaila Wage ale ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ a yɛrɛ ka minisiriso in na o kɛra septembre kalo tile 15 tɛmɛnen a jala k'a fɔ k'a daminɛ septembre kalo tile 15 la fo a tile 21 dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ welewele dakan de bilalen bɛ k'a fɔ ko jamanaden bɛɛ lajɛlen k'i janto nin na nin ye dɔgɔkun kelen ye mali den bɛɛ lajɛlen welelen bɛ bɛnko kuma la bɛn kuma ka bɔ bɛɛ lajɛlen da waliyaw ka bila sen kan waliya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ayiwa min ye bɛn ni kelenya sanko an bɛ waati min kɔnɔna la sisan jamanaw ni a diyagoyalen bɛ mali den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen de kan bɛn kuma o ka bɔ an da bɛn waliya o ka kɛ an ka taabolow ye semaine nationale de la réconciliation jamanaw ko a kunba de ye nin ye walasa n'i y'a lajɛ jamanaw min bɛ nin y'a tako filanan yɛrɛ de ye u k'a ma ko senar jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini don san o san dɔgɔkun kelen k'o ta mali kɔnɔ yan walasa ayiwa bɛn kuma ka fɔ bɛn waleya ka kɛ u ka kɛ sababu yɛrɛ u ka kɛ fɛɛrɛw ye ayiwa bamanca wale minnu bɛ yen n'o olu ɲɔ ɲɛnen bɛ an ka jamana kɔnɔ a kana kɛ sababu ye ka jamanadenw fɔ ɲɔgɔn kɔ u ka kɛ sababu yɛrɛ ye ka jamanadenw ka u kala ɲɔgɔn na ka kumaw fɔ ɲɔgɔn ye bɛn ani kelenya baara ninnu daminɛna ka ban senar ko a daminɛna ni ayiwa kuranɛ kalan ye bamako misiriba la o kɛra ayiwa baaraw daminɛ ye ko ayiwa misi dɔw yɛrɛ sanna ka olu faga walasa ka se ka ayiwa sarakatiw bɔ ko kalan dɔw yɛrɛ kɛra kalanso min filɛ n'u kama école de maintien à l'environnement bɛ yen ko minisiri min bɛ an ka lakanako kunna ani min bɛ ayiwa bɛn ni kelenya kunna olu taara ayiwa jɛrɛ dɔ ɲɛ minɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ ka se ka baara in daminɛ baara minnu bɛ yen fana ni olu bolodalen bɛ don nataw la o ye farikolo ɲɛnajɛw ni min bɛ tali kɛ sigikafɔw muso ni denmisɛnninw olu fana welelen bɛ o ko kɛnɛ kan hali an ka sɔrɔ bosobaw jamanaw olu bɛɛ lajɛlen fana welelen bɛ ka se ka u da don bɛn kuma la mali kɔnɔna la yan kunnafoni filɛ an ye nin bɔ lesɔr kɔnɔ aw bonya b'a la. limanaw n'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko min ye lobu kumana lobu y'a yira k'a fɔ ko coordination des mouvements de l'Azawad n'o ye rebelliw ye bi maa bɛ se k'a fɔ rebelliw don rebelle kɔrɔw tɛ nka u bɛ ka taabolo min ta limanaw sema k'a ye bɛnkan sɛbɛn bolonɔ min bilala n'o ye accord de paix ye u bɛ ka bɔrɔtɔ dɛ sema bɛ n'a fɔ a ye kɛlɛ de wuli k'a jɔ sisan coordination des mouvements de l'Azawad k'a ye ayiwa hakilila min ta a yɛrɛ kelenna a min sara manna bɛnkan sɛbɛn min n'o bolonɔ bilala n'olu yɛrɛ tɛgɛnɔ b'a la bɛn ni kelenya ka se ka na mali kɔnɔna la mali den yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ lobu y'a yira k'a fɔ ko ayiwa sema kɔni bɛ minan dɔ de kɔnɔ bi ka mali kɔrɔnfɛla ka basigibaliya don a kɔnɔna la ko wa a tɛ k'o kɛ a kelen ani ayiwa terroriste ɲɛmɔgɔw ani terroriste guluw de bɛ jɛla bi ka se ka mali kɔrɔnfɛla ka basigibaliya don a kɔnɔ o ye jɛkulu ye u k'a ma ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GSIM sema k'u ye mali finitigiw a bɛ siɲɛ joli bɔ mali finitigiw ka daga ninnu min bɛ banba min bɛ burɛmu min bɛ gawo ayiwa ko u ye bamanca wale ta ka ɲɛsin o ma hali bato min n'a tɔgɔ dalen bɛ Tombouctou la ayiwa ko bamanca wale taara ka ɲɛsin o ma o kɛra arawurus dɔwɛrɛ tɛ jamanaw ka maaw bɔnɛ u ni na ka jamanadenw k'u bila sangasigi kɔnɔna la kunnafoni minnu dɔw n'olu sɔrɔla lobu ka fɔ la ko bamanca wale dɔ kɛra min kɛra gawokaw fɛ yen nɔ burɛmu o dongo ani gawo yɛrɛ cɛ kilomɛtiri 90 ɲɔgɔnna ko kan fila min filɛ nin ye min ye gawo mara kɔnɔna la burɛmu ayiwa min ye sema n'a ka janfancimaw ye u taara ben o kan in kan nka limanaw ko mali armée u ma se ka sigi fiyewu ka nin lajɛ sabu ayiwa tajuru sara de bonyana kosɛbɛ fasiri n'o ye lobu ye a kɛra sababu ye mali finitigiw fama u sera ka bamanci maa 46 ɲɔgɔnna u ye olu bɔnɛ u ni na min ye ayiwa terroriste ninnu na u ka ɲɛmɔgɔba 3 bɛ a la
ayiwa ko u ka pick-up n'o ye bolimafɛn minnu bɛ n'o bɛ tiɲɛni kɛ n'o ye o 20 ɲɔgɔn na ayiwa Mali finitigiw sera ka o tiɲɛ i n'a fɔ communiqué min ni état-major général des armées ale y'a ɲɛfɔ ko kɛlɛw senfɛ Mali finitigi maa 10 ɲɔgɔn na olu ni tora a la an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ u la maa 13 ɲɔgɔn na olu joginna Lɔbu y'a yira k'a fɔ ko kura ko o gawo kelen na ayiwa maa minnu joginna olu taara ka taa kɛnɛyaso la furakɛli yɛrɛ hukumu kɔnɔ i n'a fɔ état-major ale ye communiqué kɛ cogo min na n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye Mali finitigiw ye olu ye kunnafoni minnu sɔrɔ n'o de ye k'a fɔ banmaciw bɛna bin u ka tajuru sara o teliyara kosɛbɛ minnu bɛ sanfɛ kɛlɛ la ani minnu bɛ duguma kɛlɛ la u ye kunnafoni di ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ ka kɛlɛ in ka a kunbɛn banmaci ninnu kɔni limana u ye dɔw gɛn dɔw yɛrɛ bolibaatɔ olu yɛrɛ ɲinibaatɔ taara Agamor ani Almusrat o fanfɛlaw la dɔw bolila yɛrɛ ka u kɛlɛkɛɲɔgɔnw to yen ko i tun bɛ banmacimaw de saradalen ye u feerew kungo kɔnɔna in na yen nɔ min ye Mali finitigiw olu ka wulikajɔ senfɛ limanaw nin tɛ dɔwɛrɛ ye nin bɛɛ ye SEMA coordination des mouvements de l'Azawad olu ka laɲiniw de ye u ni u janfancimaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa GSIM limanaw ko wa maa wɛrɛ tɛ nin ko kɔfɛ Faransi jamana de bɛ nin ko kɔfɛ ko ka sababu kɛ n'i y'a lajɛ kabi a fɔra k'a fɔ min ye Mali finitigiw ye ko MINUSMA ka tagali la kan o kan bɛ yen ko o bɛ Mali kɔnɔna la yan MINUSMA bɛ taa o na di Mali finitigiw ma o de kɛn bɛ SEMA ka bi tasuma kami ye limanaw ko a bɛ maa hakili jigin mun na o ye san 2012 waati ayiwa Faransikaw ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Nicolas Sarkozy ale ni MNLA tun bɛ jɛjugu min na fo ka taa se min ye Burkinakaw ka jamana kuntigi kɔrɔ Blaise Compaoré fo ka taa se Mohamed Ould Abdel Aziz yɔrɔ ninnu de ye rébellion kɛlɛ wuli Mali la yan ninnu de b'a ko kɔfɛ n'i y'a lajɛ Lɔbu ka kuma la ko nin waleya minnu filɛ ayiwa u bɛ fɛ ka segin o de kan nin waati kelen in fana na nka limanaw ko a bɛ sɔn ka gɛlɛya min ye Faransi n'o ye u ka jamana kuntigiso ye Élysée ayiwa ale de bɛ nin ko kɔfɛ ka SEMA su limanaw ka kɛ Mali jamana kan ani banmacimaw u ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa basigibaliya o ka nati Mali kɔnɔna la yan nɔ n'i y'a lajɛ ka fara o kan min ye ayiwa an yɛrɛ kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ yen an sigiɲɔgɔn jamana dɔw bɛ yen yɔrɔ olu yɛrɛ da tɛ ko la nka limanaw olu de bɛ takuru dadon na kɛrɛda fɛ o ye Algérie jamana ye ko Algérie jamana yɛrɛ bilama ale ka dɛmɛ ɲɛsinnen bɛ maa min ma bi o ye Yadi Agali ye sabu Yadi Agali ni dogoyɔrɔ yɛrɛ b'a la bi ayiwa k'o ye an sigiɲɔgɔn jamana Algérie jamana jamana kɔnɔna Algérie jamana kɛn bɛ bi maa ye min na a yɛrɛ bɛ tasuma minɛ nka a bɛ tila k'i yɛrɛ kɛ o fabaga ye Lɔbu y'a jira k'a fɔ a ka kan an ka finitigiw jamana ɲɛmɔgɔw u ka ayiwa kɔlɔsi don kow la sabu an bɛ don min na ko bi k'u kɔlɔsi nin jɛrɛjɛkulu in n'o ye SEMA sabu SEMA tɛ ci wɛrɛ la u bɛ Faransi ka ci de la Faransi min binna a kalenkan ye Mali jamana y'a gɛn ka bɔ Mali kɔnɔna la yan u ye fɛn bɛɛ tigɛ ayiwa u ni Faransi cɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen bi a kɛra accord de défense ye o a kɛra jamana k'u to yan nɔ lakanani hukumu kɔnɔ o jamanaw fɛn fɛn bɛ yen ni Faransi ni Mali bɛ jɛ o la bi Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye a bɛɛ lajɛlen tigɛ Faransi ma se ka o de dayɔrɔ sɔrɔ a golo la u bɛ se ka fɛn fɛn kɛ bi ayiwa ni Mali denjugu wɛrɛw ye SEMA n'a ɲɔgɔnnaw ko u na ayiwa fɛɛrɛ tigɛ ni olu ye u ka se ka basigibaliya don Mali kɔnɔ kɔsa in na maaw ye bamanciya wale minnu ye Mali kɔrɔyan fan fɛ ayiwa n'a kɛmɛ sababu ye ka jamana basigibaliya don a kɔnɔ ko dɔwɛrɛ tɛ SEMA n'a ka janfancimaw olu de bɛ ka nin baara kɛ ne ka kuma tɛ limanaw an ye nin bɔ Lɔbu de kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko le républicain limanaw républicain kumana min ye jɛrɛjɛkulu damadɔ ye olu kumanen bɛ Mali lakanabaliya in kan fɔlɔ o ye politiki tɔn n'o ye sagajigijɛ ye Parena a ye ɲɛfɔli kɛ Parena ko ale fɛla ye min ye bi o de ye k'a fɔ ayiwa lakanabaliya selen bɛ hakɛ min na bi Parena ko ayiwa jamana bɛ sangasigi minnu na bi waati laban in na Parti pour la Renaissance nationale Parena a ko Cɛbilen Darame ka politiki tɔn n'o ye ministre kɔrɔ in ye affaires étrangères et de la coopération internationale ko a ye sɛbɛnni dɔ kɛ n'u kama ko memorandum
kabi septembre kalo tile 11 tɛmɛnen san 2023 lettre in kɔnɔna la ko Mali jamana kɔni limanaw a bɛ lomoli lanba nka Mali jamana tɛ to fiyewu. Cɛbilen Darame ka kuma kɛra nin ye a ka communiqué kɔnɔna la sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 16 san 2023 a ko welewele dakan de don, welewele dakan min bɛ yen n'o bɛ ɲɛsin politiki tɔnw ma, n'o bɛ ɲɛsin Mali seko ni dɔnko tigilamaw ma, n'o bɛ ɲɛsin Mali société civile ma, kɛnyɛrɛye min ye diinɛ ɲɛmaw, laadala ɲɛmaw, syndikaw, jamanaw jɛrɛjɛkulu musow tɔgɔla, sifinnakaw, bɛɛ de welelen bɛ bi. Min ye parena politiki tɔn ye a ko waati dɔ sera bɛɛ k'a lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, fɛn min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bi an k'o bila kɛrɛfɛ, bɛɛ k'a lajɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'o boloda, sabu bi in na limanaw ni gɛlɛya nana fara ɲɔgɔn kan o de bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya la. Ko bi bamaja wale min n'o ye terrorisme ye, n'o ɲɛnen bɛ Mali kɔnɔna la bi, a ka kan fara ɲɔgɔn kan sigikafɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka o bila sen kan, sabu ko n'i y'a lajɛ min ye sagajigijɛ politiki tɔn n'o ye parti du bélier blanc ka communiqué kɔnɔna la a ko lakanabaliya min bɛ yen n'a bɛ sen na u b'o kɔn kosɛbɛ, walejugu minnu bɛ sen na bi ni o tɛ se ka to sen na Mali kɔnɔna yan badabada. Gouvernement ni finitigiw olu ka wuli ka jɔ a ka kan bi Mali den bɛɛ lajɛlen ka wuli ka gouvernement dɛmɛ nin baara ninnu na. O de la min ye Cɛbilen Darame ka politiki tɔn ye a ko maa ma bɔ maa la, limanaw i kɛra sifin ye o i kɛra maakɔrɔba ye, cɛ ni muso, i mana sɔrɔ kulu o kulu kɔnɔna la bi a ka kan u ka wulikajɔ ka se ka kɛ limanaw min ye jamana ka se ka bɔ nin basigibaliya in kɔnɔna la. O de la Union nationale pour restaurer la stabilité organisée ka se ka bɛn ani kelenya limanaw k'o sigi an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ, k'o de ye faranga ye bi. Wa ko fana a bɛ wele bila min ye coordination de l'Azawad n'o ye SEMA ye ka taa se CSP-PSD olu minnu fana bɛ yen n'o ye jɛkulu ye Bamaci jɛkulu kɔrɔw kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔna la, k'u bɛ wele bila olu fana ma u ka fara Malidenw kan, sabu bɛɛ lajɛlen de ye jamanadenw ye nka olu kɛmɛ ka muruti farida. O la min ye parena ye a ko n'i y'a lajɛ bi n k'a fɔ lɔgɔli karamɔgɔ 10,260 ɲɔgɔn na Bamancia wale kɛmɛ sababu ye ka olu de bila baarakɛbaliya hukumu kɔnɔna la. Parena ko nin min bɛ sen na nin ye ko min ye maafa cayara limanaw kabi san 2012 fo ka n'a bila an filɛ waati min na ko sisan dugu o dugu bɛ yen k'o bɛ jamana in kɔrɔyan fan fɛ ka daminɛ Menaka maraw la ka taa se jamana cɛmancɛ Boni, Douentza, Banamba a n'a yɔrɔ caman, limanaw Bamancia wale minnu taara ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ma a ka kan sigikafɔ ka boloda nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la, limanaw ka se ka Malidenw ka hakilila falen walasa min ye bɛn ani kelenya ye ɲɔgɔn faamuya fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ Mali lakanabaliya in na cogo min na fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ a la. O de la ko MINUSMA minnu bɛ yen n'olu bɛ k'u ka minɛnw cɛ bi, o MINUSMA kelen in fana gouvernement k'a lajɛ u k'u fana wele u ka fɛɛrɛ kɛ joona yanni u ka minɛnw bɛɛ cɛ, u sen tɛ fɛn fɛn na u k'a da Mali jamana ɲɛmɔgɔw tulo kan k'a fɔ ayiwa waleya fɛn fɛn filɛ nin ye anw sen tɛ a la dɛ, nka Bamaciman fɛn fɛn bɛ yen n'o nana sɔrɔ walejugu kɔfɛ dangakari o la. Parena kɔni de ye nin laɲini kɛ bɛn ni kelenya bi ko maa ko tɛ Mali ko de don, jamanadenw bɛɛ k'a lajɛ u ka kɛrɛfɛ kow bila u ni ɲɔgɔn cɛ, fɛn bɛ jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an k'o bila fɔlɔ an ka ɲɛsin Mali ko ma. Jamanaw e ko waati ma se an n'a bila yan nɔ ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn, an sera ka min lakale ka bɛn ni waati ye o ye nin ye, o tuma an b'a fɔ a kan bɛn sini ni Ala sɔnna. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni INFASHON ka dɛmɛ ye. An sigilen no ACU 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun bɛ yen nɔ n'o ɲɛsinnen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. INFASHON k'aw ye togo ɲɛ. INFASHON ni aw mago bɛ qualité la.